Sanungo nasira sanu barako parce que en fait amaniŋara ni sanji jɔra dɔrɔn bɛɛ de bɛ boli ka damadaw sɛgɛrɛ sanu dun sɔrɔ man di caman fana bɛ fɛn caman kɛ u kan ka don da dɔ fɛ u ma se ka don da min fɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sanu ti sɔrɔ nafolo bɛ perdre est ce que sanu baara nasira ka kɛ fɛnya la ka sɔrɔ i ma don dajugu fɛ e professeur a dɔnni b'i bolo wa sanu ko ala deli jate de b'a la jate de b'a la ni jate tɛ ne ti mɔgɔ bilasira ka taa damanda la o bɛ mɔgɔ tɛ bɔ damanda la ka na ne fɛ parce que sanu ko la ne sanu baara kɛ mɔgɔ ye ne ko a tigi ma a bɛ sɔrɔ kɛ tile fɛ n'a ye sɔrɔ kɛ su fɛ o kɔrɔ b'a jira i ka dugawu tɛ oui ni mɔgɔ bɛ sanu baara maa ye n'i bɛ sanu nasira yɛrɛ dɔn i bɛ sanu baara mɔgɔ ye i bɛ tila k'a sɔrɔ cogo de f'a ye a b'a sɔrɔ o cogo la a b'a sɔrɔ hakɛ fana kɛ sanu ko ala deli bɛ yen i b'a kɛ i bɛ kilo 1 sɔrɔ i b'a kɛ i bɛ kilo 2 sɔrɔ i b'a kɛ i bɛ kilo 3 sɔrɔ i b'a kɛ i bɛ kilo 10 sɔrɔ i b'a kɛ i bɛ kilo 11 sɔrɔ c'est à dire que sanu ko ala deli bɛ yen i bɛ ala deli ye nin na i bɛ nin sɔrɔ nin na parce que ne ye dɔ kɛ sanu baarakɛla dɔ bɛ yen ne n'o bɛ don ɲɔgɔn na don min a tɛ miliyɔn 10 sɔrɔ a tɛ miliyɔn 10 sɔrɔ non o y'a sɔrɔ a bɛ dama de se mais bi ale tɛ dama sɛnɛ ale bɛ mɔgɔw de financer e kuma in faamu wala mais ne n'a don ɲɔgɔn na don min o don y'a sɔrɔ a bɛ dama de se e kuma in faamu ɔ ka sanu ko ala deli kɛ maa ye n mago bɛ nin sanu hakɛ la k'a sɔrɔ a ala deli bɛ yen n'i y'a kɛ maa ye a bɛ bɛn don min ma i b'a dɔn fɔ a tigi a dɔn tɛ jɛ a b'a sɔrɔ n'a b'a sɔrɔ musa e kuma in faamu ala deliw la sanu ko de ye fɛn ye fɛn min ni maa bɛ ala deli a la n'i bɛ hakɛ fɔ maa ya la hakɛ fa la oui parce que sanu baara ye fɛn ye fɛn min t'a dɔn hakɛ dɔ de tunu n'a tigi bɔra a la e kuma faamu sanu ye karuna ka nafolo de ye karuna ka nafolo hakɛ dɔ de tununa mais ala y'a danga de ka sabu kɛ fɛn min b'a kɔ a n'a badenw jɛlen t'a la o de kama a ka nafolo tununa ka taa dugu jukɔrɔ mais nafolo min tununa hakɛ de b'a la bon n'i ye sanu ɲini ni hakɛ t'a la i tɛ sanu sɔrɔ oui sanu dɔrɔn de y'o fɛn ye ko k'a fɔ ko n taara sanu ɲini na an taara sanu ɲini na an ka morikɛ ko k'an ka taa k'an bɛ sɔrɔ kɛ t'a la ko morikɛ y'i nɛgɛ i tɛ foyi sɔrɔ f'a k'i ka sɔrɔ la ilaha illallah Musa e ka mɔriw ɲininka o la mɔgɔ minnu bɛ na sira dɔn e k'o ɲininka o la sanu dɔrɔn de ye fɛn ye fɛn min n'i b'ale ɲini hakɛ de b'a la mais n'i y'ale ɲini hakɛ t'a la i t'a sɔrɔ professeur e kuma in faamu ni mɔri b'i bilasira i b'a fɔ an mago bɛ kilo 1 na a bɛ ala deli kilo 1 na a bɛ kilo 1 sɔrɔ mais a ye baara ka anw ye k'an ka taa damanda la an bɛ min sɔrɔ hakɛ t'a la e tɛ foyi sɔrɔ i tɛ foyi sɔrɔ ayi ni sanu baara kɛra hakɛ de b'a la e kuma in faamu wala o de la i bɛ to k'a ye mɔgɔ caman bɛ sanu ko ala deli kɛ i b'a ye dɔw b'a kɛ 10,000 111 miliyɔn 1 ni 10,000 i b'a ye fɛn fɛn n'u b'a baara sanu o bɛ 1 dɔ fara a kan ou bien 2 dɔ fara a kan ou bien 3 dɔ fara a kan sanu dɔrɔn de ye ala deli fɛn ye i b'ale ala deli kɛ mɔgɔ ye ale ala deli bɛ kɛ ni hakɛ de ni hakɛ t'a la n'a tigi taara ɲina a t'a sɔrɔ o de kama damanda la bɛɛ bɛ ala deli kɛ ka taa damanda la mɔgɔ 1 2 de ka dugawu bɛ jaabi siga t'o la e kuma in faamu o sanu baara bɛ bɛɛ bolo dɛ mais ni hakɛ de tɛ sanu baara la sanu baara tɛ jaabi tiɲɛ e kuma in faamu parce que min ka nafolo dɔn n'o bɛ k'a ɲini nafolo hakɛ dɔ de tununa o bolo e kuma in faamu nafolo hakɛ min tununa o bolo o tun bɛ k'o nafolo hakɛ de ɲini o taara dugu jukɔrɔ bon nafolo min di y'ale ye ale bɛ ɲini na hakɛ de somme de bɛ ale la i b'a ɲini n'a ye an mago bɛ sanu kilo la sanu kilo 1 bɛ ɲini ni sanu kilo 1 ɲinina n'i y'o sɔrɔ sanu kilo 1 bɛ bɛn ni wari hakɛ de ma i b'o sɔrɔ mais n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka garamu 1 garamu 2 n ye 10 1 sɔrɔ n ye 11 1 sɔrɔ n t'a dɔn b'a fɔ cogo min n'i ye mɔgɔ ye k'o sɔrɔ dɔrɔn kɔrɔ b'a jira e ala deli kɛ hakɛ de t'a la bon ni ala deli kɛ sanu baara la ni hakɛ t'a la i b'i dunta de sɔrɔ mais i tɛ sanu kilo sɔrɔ i tɛ garamu 500 garamu sɔrɔ i tɛ kilo 2 sɔrɔ abada de i tɛ se ka foyi dilan i yɛrɛ non n'i ye sanu ɲini ni hakɛ t'a la i da y'i dunfɛn de ye hali ni ala ma jan k'i dɔw bɛ dɛsɛ dunfɛn na mɔgɔ wɛrɛ b'i balo a la i tɛ sanu sɔrɔ o caman bɛ e kuma in faamu sanu bɛ ɲini ni hakɛ de mɔgɔ bɛ sanu kilo 1 na i bɛ sanu baara kɛ maa ye kilo 1 a bɛ kilo 1 sɔrɔ n'i ye kilo 1 sɔrɔ morikɛ ka dugawu jaabira morikɛ ta bɛ d'a ma i bɛ ta kosɛbɛ e kuma in faamu morikɛ bɛ ala deli wɛrɛ k'i ye n mago bɛ kilo 10 na e kuma in faamu ne ka mɔgɔ dɔw tun bɛ Côte d'Ivoire damanda la
u nana ne fɛ yen u nalen fɛ u nana ala deli la u ko a karamɔgɔ anw taara yɔrɔ caman nin ko ninnu na fo an tigɛra ko la n ko a bɛ tigɛ ko la kɛ k'a bɛ ka ɲinɛ cogo ko n'an taara dɔrɔn u b'an bilasira de ko n'an ka taa kɛnɛ ka ye n'an taara ɲinan ta in bɛ lakale ko yɛrɛ bɛ diya ni sa ye kuma in faamu wala parce que sanu bɛ baara na hakɛ de ni mago bɛ kilo la n mago bɛ sanu kilo de la ni morikɛ b'a kɛ min na n b'a kɛ nin na n'a se b'a ye k'a kɛ a b'a kɛ ni mago bɛ kilo 10 yɛrɛ la anw bɛ yɔrɔ min anw tɛmɛna kilo 10 kan de anw bɛ nin kilo hakɛ de la parce que sanu baaraw fanga ka girin ni ɲɔgɔn ye mais n'i y'a kɛ a bɛɛ sanu baara bɛɛ sanu baara bilahi sanu baara kɛla dɔ bɛ yen o de la ka kilo 10 sɔrɔ a bɛɛ ni ala cɛ a bɛ tila ka nagasi ka na hali a dun ta a t'a sɔrɔ i b'o fana ye sanu baara de min bɛ na i b'o ye i b'a sɔrɔ a kun ye dɔ sɔrɔ min kun bɛ baara k'a ye jate la donc o bɔr'o kɔnɔ u nana baara k'a ye jate t'a la o ni jate t'ale la dɔrɔn i bɛ jigin de tigɛ